An'an ka wolodoginnaw badi rayi maa minnu ka hakilina yɔrɔ ka jan fɔlɔ walima i ka ko daminɛ tuma la a bɛ bɛn a ka kɛ nin bɛɛ ye badi rayi maa minnu ka hakilina yeta yɔrɔ ka jan kelen badi rayi ka ko daminɛ tuma la Allahu akbar wa ma nara anw ma yeli kɛ aw silamɛw ye anw kafiriw kan min fadli an ma fisamantiya kelen y'aw kan aw ye anw kan o kuma bila nazunnukum anw b'aw bisigiya nkalontigɛbagaw ye k'a fɔ i ye kira ye anw yɛrɛ bolo nkalon don nin kɛ nabila nuhu ko y'an ka mɔgɔw aw ka ne kibaruya ni ne kɛra ni bɛ dalili jɛlen kan ka bɔ ma yɔrɔ ni ne ma ye n sɔn hinɛ la ka bɔ ale ala yɔrɔ n'o faamuyati n'o fiyena o hinɛ in fiyena aleykum aw ma aw m'o ye yala anw bɛ se anw ɲɛmaaw bɛ se ka aw fiyentɔw jagoya wa k'a sɔrɔ aw karihuna a kɛra kɔniyalibaga ye la nɛɛma in na anw bɛ se ka aw ɲɛmaaw aw fiyentɔw jagoya k'a ka tugu o kɔ ala ko cogo di nabila nuhu ko y'an ka mɔgɔw ne tɛ aw deli ale ye kiraya laseli kan nafolo la n'a b'o di yan ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye f'a bɛ alahu taala kelen pe de kan ni nuhu ma kɛ taridil ladi maaw gɛnbaga ye amanu maa minnu limaniyara k'a fɔ olu mulaqu rabbihim olu y'u ma bɛnɲɔgɔnyabaga ye nka ne nuhu a ko ne ɲɛ bɛ aw kafiri baw la aw ye maaw ye tajahaluna a ka ko bɛna laban halakili ma aw fililen b'o ma y'an ka mɔgɔw jɛni don yansuruni n'o bɛ se ka ne dɛmɛ ka bɔ ala ka lazaba bolo ni ne ye ala ka jɔn ninnu gɛn afala tazakkaruna yala se ka waajuli minɛ de wa ne t'a fɔ aw ye khazainullah ko Allahu ta'ala ka mankasan kile bɛ ne yɔrɔ ne t'a fɔ k'a fɔ min ko dogolen dɔn ne t'a fɔ inni ko ne nuhu malakun ko ne ye malikɛ ye ne t'a fɔ maaw ma tazdari ayunukum aw ɲɛ jɔlen bɛ maa minnu na ne t'a fɔ olu ma lan yutiyahumullahu khairan k'a fɔ ala tɛ hɛrɛ d'olu ma ne t'o fɔ ala alam ala de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye maa minnu sɔnna ka tugu la ilaha illallah kɔ fɛn min b'olu kɔnɔ ala de b'o dɔn n'i ka don ne nuhu ni ne sɔnna k'a fɔ la ilaha illallah fɔbagaw ma ko olu ye jɔn kunnango ye ne o tuma n bɛ kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔbagaw dɔ ye nin kɛlen nabila nuhu ka mɔgɔw ko ya nuhu yo qad jadaltana baati ye anw sɔsɔli caya i ye sɔsɔli min k'an fɛ i y'a kuntagala janya kojugu i y'a caya kojugu e ka na anw ma bima ni fɛn ye i b'a fɛn min la bagabagalikan ta ɲɛ nana an ma n'a ye n'i kɛra mina sadiqina tiɲɛtigiw dɔ ye nabilayi nuhu ko yatikumullahu innama ala de bɛna aw ma bihi ni lazaba in ye a teliyali ka na aw ma n'o diyara ala ye ne kelen kɔni fa y'a k'o da aw ma kɛ bi mu'jizin n'a bɛ se ka taa ka ala ka lazaba dan ne ka wala yanfa'ukum nusuhi ne ka kɔnɔnjɛya tɛ nafa ɲɛ aw ye ni ne nuhu y'a laɲini ani an sa n ka kɔnɔnjɛyali kɛ lakum aw ye n'a sɔrɔ ni Alahu taala kɛra ala y'a laɲini an yughwiyakum k'a bɛ aw lafili ne ka kɔnɔnajɛli tɛ nafa ɲɛ o tuma ala rabbukum o de ye aw ma ye aw lasegin ilayhi ka taa Alahu taala de ma o kuma bila makan kafiriw b'a fɔ ko nabilayi nuhu ye kuranɛ tigɛ nin ye kuma kura ye ala kɛra ka kuma bɛna bila nuhu ka kisa cɛ ma o b'a fɔ ko ihtibaku ni ni faso ninnu b'a fɔ ihtibaku dɔ nan'i biri kisa cɛrɔ ni ɲɔgɔn dɔ bɛ yen wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum o bɛ sanfɛ suratu ali imran kɔnɔ a ni qul innal huda huda Allah qul al huda huda Allah an nan n'o ye ka n'o bila o ye ihtibaku ye nin fana ye o de ye an m'o kuma bila yaquluna ya man kafiriw b'a fɔ de wa iftara ko muhamadu ye kuranɛ tigɛ a kun fɛ ya muhamadu a k'o ye n'a y'a sɔrɔ ne ye kuranɛ tigɛ n kun fɛ fa alayya ijrami ne ka junumu tɔɔrɔ bɛ n yɛrɛ de kan. Ne Muhammadu ne baarilen bɛ ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma tujrimuna aw yɛrɛ bɛ fɛn min baara jugu kɛ. Bon nin kuma in banna an y'o sɔrɔ ka bɔ kisa cɛrɔ wa u ye wahayi kɛ ka taa Nuhu ma i k'a dɔn ko ɲɛ lan yumina o k'a ma ko maa si tɛ limaniya min qawmika i ka maaw la bilen illa man fa mana kɛ maa minnu baati minnu limaniyara n'a bɔra maa kura tɛ limaniya bilen e kana fujunu ni fɛn ye i ka maaw kɛra yafaluna u bɛ baara min kɛ kabini filankafoya baaraw la nin fɔlen sa a fana ye dugawu kɛ ko rabbi la tazar ala la ardi minal kafirina dayyara ala n y'a ɲini fɛ i kana kafiri den kelen to dugukolo kan min bɛ du jɔ kafiri den kelen a kɔrɔ to dugukolo kan min bɛ du jɔ fa kɔfɛ. Allah ala y'a ka dugawu jaabi dugawu jaabila ala ko a ma wasana ilfuluka e ka kurun dilan n'anw ka ɲɛna yeli ye a n'an ka yamarukan ye nka n bɛ kelen kɔni f'i ye dɛ i n'i ka ni ba tarawele ninnu n'u ko bɛna kɛ tuma i bɛ se ka hinɛ u la o adamadenw don a ko i kan'o fɔ ne ye ala ye daga seere da ko n bɛ daga seere da i ye ni minnu la saba k'a fɔ ko u to yen ka n'o fɔ n ye dɛ. N b'o kɔni f'i ye k'o gɛlɛya i ma i ye n deli ko n kana kafiri den kelen to dugu kɔnɔ n bɛ du jɔ ni minnu y'o baara kɛ ko n ka tila k'a to n tɛ i y'a mɛn wa. Ayiwa ala ko cogo di e kana ne kumaɲɔgɔnya maaw halakili toli la maa minnu yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya ye i k'a dɔn i ka maaw mɔgɔrafona a bɛɛ bɛna to fara ji kɔnɔ nabilayi Nuhu donna sa a bɛ ka kurun don wawu ni wawu na ko wawul hali wa yasna'ul fuluka a donna sa a bɛ ka kurun dilan tuma o tuma marra mala'un ni jamakulu nana tɛmɛ ale nabilayi Nuhu n'a bɛ ka kurun dilan kabini a ka maaw la sahiru olu bɛ yɛlɛfana kɛ ala u bɛ mun fɔ cɛw ala bana minisiriya ma wa n'an y'a fɔ ko nin da ka di i la o e k'a fɔ k'anw k'an ka jow bato dabila dɛ i ka di minisiriya da man di la n'o ye u bɛ yɛlɛ n'u yɛlɛla ayiwa ala nabilayi Nuhu yɛrɛ b'a fɔ wallahi na aw kafiru ye yɛlɛfana kɛ minna anw silamɛw la bi fa inna anw silamɛw wallahi anw bɛna yɛlɛfana kɛ aw la don dɔ la kama i n'a fɔ cogo min tasaruna yɛlɛfana min ɲɔgɔn kan na fasawo wajibi don alamuna man aw bɛna maa dɔn lazaba bɛna maa min ma ni lazaba b'a tigilama malo lazaba bɛ jigin ale ye maa min kan muqimun n'o ye lazaba dumuni ye halisa nabilayi Nuhu tora kurun dilanli la tumana min jaa amuruna n'anw ma se ka yamarukan nana ni nabilayi Nuhu ka maaw halakili ye wa farat tanuru ni gabugu kɔnɔna cira ni ji ye fɛn o fɛn responsabilité gɛrɛ nɔ ka bɔ ala kun a ko a muso ma ko ni ji in bɛna k'a bɔ gabugu de kɔnɔ komi muso in tora to k'a fɔ mɔgɔw ma ko a cɛ ye fatɔ de ye i bɛ taa ko cɛ ye nkalontigɛla de ye ale cɛ de don ale de b'a dɔn ala y'o de ko daraba Allahu masalan lilladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin a ye cɛ janfa to k'a fɔ cɛ ye nin fɔ min kɛ sa k'a b'o kɔrɔbɔ a taara foroko fa ji la ka n'o bila gabugu kɔnɔ ka tila ka n'i sigi a ko cɛ ma ko ji dɔ dabɔlen kun bɔlen bɛ gabugu kɔnɔ dɛ nabilayi Musa Nuhu ko a denw ma ko a y'an ka minɛnw cɛ an ka kurun sɛgɛrɛ k'a daminɛnen de ye nin ye muso y'i sigi u bɛ minɛn ta la ka don muso dun ayi a dan de ye nin ye ne yɛrɛ bolo fa foroko ne ka foroko faji ne ka foroko faji ji ye gabugu kɔnɔna fa ka dukɛnɛma la fa han ka na don sokɔnɔna la a bɛ ka woyo tunbɛyɔrɔ t'a la ayiwa ala ko cogo di anw masa ko e ninnu ka donni kɛ kurun in kɔnɔ min kulli zawjayni furuɲɔgɔn fila kelen kelen bɛɛ lajɛlen na cɛ ni muso fila fila ta kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ani ka sokɔnɔmɔgɔw ani musow ni denw olu ladon a kɔnɔ fo n'a kɛra maa min ye lazara kuma kɔɲɔgɔn ɲɛna maa min ka kabini i ka sokɔnɔmɔgɔw la o ye jumɛn ye a muso waayila A n'a den Kanaana olu tora ji rɔ. Waman ani maa min ni maa min limaniyara k'o ladon kurun nɔfɛ maa si ma limaniya ka fara nabilayi ninnu kan nin don dugukolo kan ayi don bamankɛ jamana cɛnin ye maa min tun ye mumuni ye dugukolo bɛɛ kan an fa Adama bɛ sa tuma min a y'a sɔrɔ a den n'a mɔden a ye 100,000 ni kɔ to a den ni mɔden o bɛ ka bolo dɔrɔn saya tɛ yen saya ka dɔgɔ kojugu saya ka dɔgɔ kojugu fiɲɛ ma empoisonné fɔlɔ sunkalo bɛɛ samiya bɛɛ fɛ i t'a mɛn ko adamaden sara samiya bɛɛ i t'a mɛn ko maa sara dugukolo kada falen bɛ yiriden damuma la yiriden minnu kasa ka di n'i b'a fiɲɛ minɛ n'a b'i kɛnɛya dugukolo falen b'o la ala ko t'a ma ɲi dɛ tufana jiginna sanji y'a jigin baji y'a dugukolo y'a wɔgɔ sanji b'a jigin dugukolo bɛ k'a wɔgɔ diɲɛ kulu min ka jan diɲɛ kulu bɛɛ kulu ye ji ye lo sanfɛ ni nɔgɔya 40 ye o ye tɛmɛ tɛ kulu ye tɛmɛ tɛ kulu awɔ ka kira kɛ ni la ilaha illallah ye ɔhɔ n'o tɛ an fa Adama nana o ye kira ye si dɔ nana o ye kira ye ninnu bɛɛ ta ye an nana an fa ka den na misira ka kafiriya daminɛ sa ka sigi mɔgɔw ye k'a fɔ ko a fɔ la ilaha illallah nabila ninnu de y'a daminɛ. O de ko ala ye si d'a ma a ye san 950 kɛ a bɛ ka mɔgɔw wele a ka mɔgɔw o t'a si ye dɛ o ye weleli ye ka taa ala ma sani o cɛ a ye san 50 kɛ fɔlɔ san 50 kɛra a kɛra kira ye a ye nin daminɛ na a ye san 950 k'o la halakili bannen a ye san 260 kɛ ɔ 50 ni 60 jelen o tuma san 1000 ani san 300 san 1000 ni san 300 ani san 10 a y'o de kɛ a y'o sɔrɔ si ye Allahu akbar wa qala den dɔ dalen b'a fa kɛrɛfɛ mɔgɔw nana tɛmɛ ni su ye den y'a fa ɲininka ko baba ko nin ye mun ye ko su a ko ne ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ fa ko ko nin ye a filanan ye a y'a sɔrɔ fa si bɛ san 200 den si ye san 200 ye den si bɛ san 200 la fa ko ko nin y'ale ka yeko filanan ye den ko ko nin y'ale ka yeko fɔlɔ ye. Ayiwa an ka taa dɔ de ko ko nin bɛ ko n'u fatura denmisɛnya la k'a ma si sɔrɔ sabarajɛkɛla de ko ten Allahu akbar wa qala nabilayi nuhu ko irkabu aw ka yɛlɛ fiha kurun kɔnɔ bisimilayi ni Alahu taala tɔgɔ ye kurun bɛ boli ni bisimilayi de ye murusa kurun bɛ don ni bisimilayi ye n'a b'a fɛ ka jɔ ko bisimila kurun bɛ jɔ n'a jɔra u b'u ka seli kɛ kurun kɔnɔ u ka dumuni kɛ n'a banna n'u b'a fɛ ka wuli ɔ ko bisimila a bɛ sira minɛ. Patɔrɔn filɛ k'a f'i ye nin ye o komi hakili tɛ nin ye. Hali buruburu y'a ta f'i ye o min ɲa ni Ala yɛrɛ ta fɔlen ye hakili tɛ yen. Allahu akbar. I ka dɔn ne ma ale de ye yafa masa ye rahimu yɛrɛ masa dɔ ya kurun tajiri a bɛ ka boli ni nun ye woyo cɛrɔ kalijiba o ye mɛ komi kulu kɔrɔta la nabila nun ye wele da ibnahu a denkɛ Kanaana ma den kun kɛra a bɛ yɔrɔ jan ni kurun kun yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na a ko y'an den na yɛlɛ maana anw n'u bɛ kurun kɔnɔ e kana kɛ maali kafirina ka fara kafiriw kan nabila nun den ko ko ne bɛna n yɛrɛ ka bɔ ka taa kulu ma kulu min ne bɛ ne tanga minɛlima ka bɔ jirotoli ma nabila nun k'a ma tobaga tɛ kisibaga tɛ bi don in na min amrillah ala ka koɲɛ la illa man fo n'a kɛra maa min rahima n'ala hinɛna maa min na wahala almawju jiw nana don bainahuma fa ni den cɛ den kɛra minal mughraqina tobaga dɔw ye baara tufanu kɔnɔ o qila ko ya ardu ye dugukolo aw kɛ kununi ye maa kɛ i ye ji min bɔ a kunu bali ye kununi ye ka dumuni min n'i y'a ɲimi ka i b'a kununi mɛn ko bali ma a bɛ bila i e ka kununi kɛ maa kɛ ji min bɔr'i kɔnɔ o kunu ye sankolo ɛkɛlɛ e ji sɔ minɛ ka bɔ jijigi ma baji jara wa kodiya lamuru u ye nabila nu ka maaw halakili ko ye u y'o kiiri tigɛ kurun nana dakɛɲɛ jodi ye jodi kulu kan a bɛ Mosili yɔrɔ la Mosili bɛ yɔrɔ jumɛn o bɛ Iraki fɛ Iraki awɔ ne ta n taalen n ma se Mosili parce que y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ sen na n ye madayiniw kɔni ye ka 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 najibuw ye nka ma se Mosili yɔrɔ la Allahu akbar wa qila u ko bɔdan yɔrɔ diɲɛ bɛɛ lil qawmi maaw ye maa minnu kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ye nabila nu ye wele da rabbahu a y'a ma wele a ko rabbi ya ma inna ibni i ka ne denkɛ Kanaana o ye ne ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ ye e dun ka layidu alhaqu de o ye tiɲɛ ye ko bɛ ne denw kisi e ala tigi tigi ahkamul hakimin ne kiribagaw bɛɛ lajɛlen sɔn kiri dɔnna ye masaw ta ala ko ya nu i k'a dɔn ko ɲɛ Kanaana ma kɛ min ahlika i dunge minnu bɛ kisi olu dɔ tɛ i k'a dɔn e ka ne deli ko n k'a kisi o ye baara ye ghayru salihin ni ɲuman tɛ n'o tɛ baara ɲuman ye dɛ wala tas'alni n b'a ɲini i kana n deli fɛn na laysa ilmun dɔnniya ma kɛ laka i ye bihi ni fɛn min ye ne ala a'iduka ne bɛ e nu waaju i kana kɛ minal jahilina jahiliw dɔ ye o yɔrɔ bɛ nabila nu ko ya ma kari ni nu ne bɛ tanga ɲini ɲɛ ni e ye ne ma k'i deli maa fɛn na dɔnniya ma kɛ ne ye ni fɛn min ye ala n'i ma yafa ne ma ala n'i ma hinɛ ne la ne na kɛ maa ta tiɲɛnenw dɔ ye o kɛlen u ko ya ye nu e k'i ci ka bɔ kurun kɔnɔ ni kisi ye ka bɔ anw masa yɔrɔ ani barika caman ye e Nuhu ma ani jamakulu ma min kabini maaw la maa minnu faralen b'e kan ani manton wɛrɛw wajibi da an bɛna olu daamu segin yamassuhum azabun lazabun olu masalimuya ka bɔ anw yɔrɔ alimun bɛ maa dimi an filɛ ka aya minnu f'i ye ko dogolen kibaruyaw ye an b'o wahayi kɛ se Muhamadu ma e kun maa kun tɛ e kun ma kɛ an tɛ e kun t'a dɔn maaw kun t'a dɔn min qabli hadha ko ni Kurani in jiginni ye e ka sabali i ka dɔn diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ko laban tanuni muttaqina o bɛ ala ɲɛsiranbagaw ye wahuda anw masa yahudu ci ka da ada kabila ma balimakɛ don kabila yahudu ko an ka mɔgɔw aw ka ala kelen bɛ bato a ma wuli ala la aw ye min Alahu taala tana ye aw ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa muftaruna aw bɛ kɛ nkalon ye ka da ala la y'an ka mɔgɔw ko ne t'aw deli kiraya laseli ma sarala ni sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye aw bɛ masa de kan Masa min ye ne da. أفلا Yala an tɛ تعقلون hakili sɔrɔ de wa? ويا قوم Y'an ka mɔgɔw aw استغفروا ka yafa ɲini ye. ربكم Aw ma fɛ. ثم O tɛmɛnen kɔ توبوا aw ka tuubi. إليه Ka taa Alahu taala ma. يرسل السماء N'aw ye asafurula caman fɔ n'a ye Ala bato Ala na sankolo ci. عليكم Aw ma مدرارا ni ji caman ye. Ala ويزدكم bɛna aw jidi. قوة Watan fanga na. إلى Ka taa قوتكم ka fanga kɔrɔ ma. ولا تتولوا Aw kana kɔ di. مجرمين na kafiru ye. قالوا الله مولانا كل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيه. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا منك هذا كوكو يهود يا يهود ما جئتنا إمنا هم ببينة ندل إما بتاريخ آلهتنا أن جوت بغي أن قولي قرب فما نحن أمك بمؤمنين لمن يبوي إن نقول أن كنت فيك كلا إلا تراك بعد آلهتنا بكسر أن جودو دي إسترو نجوم من قال النبي الله هودكما إني أكر النهود أشهد الله نبقى على الشريعة يرمى وشهدوا أو كشريعة أني كافني نبقى اللندو مما كبني فينا تشركون أو بلان بياني الله تعالى نعم كان الله تعالى فكيدوني دبلو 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 بولا بسرنا أبلا جيلين موتونا وتمنونغو لا تنذروني أو كرني نفلي يقالوا النهود توكلت النهم وكلتمي على الله يا الله تعالى كلم بك أو مدو وربي نمدو وربكم أو مدو أمول بانجلش لا إلا هو في كسر الله تعالى على ابن بغي بناسيته عن الدبغ ننتجي يقالوا النما على صراط النما بسرتك مستقيم من سربت لنيه يقول لن يصيبنا نيا أمننا يسا لن يصيبنا وإن يمسسك الله وما من دابة إني توكلت على الله. الله أكبر. فإن تولونا يا كودي فقد أبلغتكم ما باتني فلسوما ونشي به نشي كمية كتاوما مما بنا فنغيو قوما مولى غيركم يوتنيه ولا تضرونه وستك على تورو في الدنجلنا قالوا إنما في ذو اللي تغني مساي على كل شيء نفنجلن بلجلنا فلما تمنمي جاء أمرنا نوم مساء يا مركان نني لا زبي نجينا هودا نوم مساء بالله هود كشي أنا موكشي ما من لمن يرى كفراك برحمة أن يكشنين كبون يرى ونجيناهم أم سيولكشي كبون لا زبط رما علي لا زامن نكجلا وتلك انتك من فيه عاد من عاد قبيلة إذا ولين نقرلك نو ما كبقوية ويكتلك وما كراولا وين أمر كل جبار ما كان جلن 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 بلا جلن يا مروكانا من قال كان جلن الله تعالى ما ويا آدك ونودو يا هذه الدنيا من جنيه لا نتن الدنيا القيامة دون دمن بوكا على ناموس يدو يقالوا آدى قبيلة وكافريرا وماما Naamu tiɲɛ don o da yɔrɔ jan bɛɛ li aadin aada kabila ye aw min hudin min hudu ka maaw ye wa sali anw masa nabilayi salihu ci ka taa samudakaw ma a ka hun o balimakɛ don nabilayi salihu ko y'an ka mɔgɔw aw ka ala kelen bɛ bato maa min ilahi a ma wuli ala la aw ye ni Alahu taala tana ye ala ale de y'aw sindi ka bɔ dugukolo la a ye aw simaya dugukolo kan o de kosɔn aw ka yafa ɲini Alahu taala fɛ o tɛmɛnen kɔ aw ka tuubi ilayhi ka taa Alahu taala ma n'a batoli ye i ka min ma qaribun min ma ka sɔrɔ a ka danfɛnw na n'a ka dɔnni ye mujibun jaabili masa don yabu laminɛ qalu nabila salu ka mɔgɔw ko qalu nabila salu ka mɔgɔw ko ya salu wo ba tɛ kun kɛra fina anw cɛrɔ marijuwa e kun y'an ka jigiya mɔgɔ an bɛ jigi kun dalen bɛ ka kɛ bɛna ye kuntigi ye ka ko i ka ala ko daminɛ ni ye a ta ni hana yɛlɛ e bɛ anw bali wa k'an kana fɛn bato yaabudu abauna an faw kun bɛ jo minnu bato an kan'o bato i k'a dɔn anw lafi shakin anw kun bɛ sigarɔ kabini fɛn na e bɛ ka anw wele ilayhi ka taa min ma n'o ye ala kelebancɛ n'o ye la ilaha illallah ye muribin siga bɛ don ka gɛlɛn qala nabilayi salihu ko y'an ka mɔgɔw aw ka ne fariya ni ne salihu kɛra ni bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ mayɔrɔ ni ne ma ye n sɔn aramata ni hinɛ la minnu ka bɔ a yɔrɔ jeni don n'o bɛ se ka ne dɛmɛ ka bɔ ala ka lafiya bolo ni ala ka yamarukan sɔsɔ ni aw tɛ ne jidi dɔ wɛrɛ la fo n'a kɛra tasiɲɛ dɔrɔn ye ni filanakɛ y'i bila bamanankɛ ka jidi dɔ wɛrɛ tasiɲɛ kɔ tiɲɛ si t'a bolo a bɛɛ ye nkalon gansan i b'a nɔfɛ sira la don o don dɔ bɛ ka bɔ i ka limaniya la Allahu akbar wa ya qawmi y'an ka mɔgɔw ni min filɛ naqatullah ya ala ka ɲaamɛ ye aw ye ayatan o ye kabako ye a ye ɲaamɛ in to yen taa ko la ka dumuni kɛ fi ardillahi ala ka dugukolo kan wala tamassuha a kana ɲaamɛ in masa ɲɔgɔnya ni juguman ye fayakhudhukum adhabun n'a y'a masaya ni juguman ye lasaba n'aw minɛ qaribun lasaba min ka surun fa aqaruha samudakaw ye nabilayi salihu ka ɲaamɛ senfasa tigɛ salihu k'u ma tamatta'u aw k'aw yɛrɛ daamu fi darikum a ka du kɔnɔ salasata ayyami n ye tile saba layidu dama o y'a dan ye tile saba a ko cɛ anw ko n ko karisa den ye n ko anw jigi dalen bɛ kan an ka bamananya gundo minnu bi yan an ka jo minnu bɛ e bɛna k'o tabaga ye e de kɛra anw lagosibaga ye a ko baasi tɛ ni min bɛna bɔ a rɔ o bɛna bɔ a rɔ a ko ni min tɛ bɔ a rɔ o ka bɔ a rɔ ɲamɛ tɛmɛna tigɛra don min a ko bɔ ko tile saba a dali b'a la ale bɛ ko tiɲɛ a ye tile saba d'u ma tile saba in wa'adun o ye layidu ye ghayru makdhubin min ye nkalonfɛn tana ye falamma mana min jaa amruna n'anw masa ka yamaru kan nana najayna salihan anw masa ye nabilayi salihu kisi walladhina an ye maaw kisi amanu maa minnu limaniyara ma'ahu ka fara a kan maa ba naani de kun limaniyalen bɛ ala y'olu kisi birahmatin an y'u kisi ni hinɛ ye minna ka bɔ anw masa yɔrɔ wa min khizyi yawma'idhin an y'u kisi ka bɔ o don ka malo ma inna rabbaka i k'a dɔn i ma wa ala tigi tigi al-qawiyyu ale de ye masa sɛmɛnti ye al-azizu ale de ye arabuli masaya ka koɲɛ kan wa akhadha alladhina wa akhadha sayyi'atu wa akhadha sayyi'atu donc quand n'a ye ja an bɛna se dɔ ma a ye tayi k'o la wa akhadha sayyi'atu yan ma ma tayi k'a la dɔw bɛ a fila bɛɛ ɲɛ o la n'a ye kɛ i b'a kɛ muzakari ye n'a ye kɛ i b'a kɛ muhannasi ye nin y'a dɔ ye وأخذ الصيحات فرنجا من الذين مولى ظلموا ما منو يلكون دنيا فأصبحوا من كله سمودكاو لبانا جاثمين ونيونغري مالمبي في دارهم وقدو كنو كأن K'an komi olu lam yaghnaw komi u ma sigi fiha u ka du yɛrɛ kɔnɔ fiyewu. ألا Naamu tiɲɛ don. إن ثمودا I k'a dɔn Samuda kabila كفروا u kafiriyara ربهم u ma ma. ألا Naamu tiɲɛ don. Yɔrɔ jan bɛɛ li Samuda Samuda ye. ولقد جاءت رسلنا Walayi anw masa ka ciden olu nana Ibrahima. Nabila Ibrahima ma بالبشرى ni nisɔndiya ye. قالوا Nin don sɔgɔma joona anw bolo yan sɔgɔma don yen nɔ sɔgɔma ni suko tɛ yen. A dɔrɔn a yɔrɔ la ayi suko ni tile tɛ yen. N'i donna alijinɛ kɔnɔ dɔrɔn i bɛ don fɛnɛ kɔnɔ su ni tile tɛ yen. Nin don lɛri dɔ de fɔra Seyidina Jibril bɛ dɔrɔn karara a t'i bɛna k'i fana a b'a daminɛ na ko maa 12 ɲini ka fara i kan sisan. Maa 12 ɲini ka fara i kan sisan malikaw la k'i dalen bɛ minnu na a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko n y'u sɔrɔ a ka i ka hɛrɛ k'o ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. Adamaden a tɛ foyi ma se f'a k'a sɔrɔ i ye adamaden wɛrɛ de fisaya i yɛrɛ ka hɛrɛ dɔ fɔ i ma ala bɛ sɔn k'a se f'i ma. I y'a faamu an b'o la Nabila Ibrahima b'a ka so ni cɛ 13 nana i kɔrɔ ko taamaden lama don kamalennin a si gumu si ma bɔ fɔlɔ kunsigi fini bɛ mɔni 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 k'u cɛ ɲa o don ale bɛ jamana min kɔnɔ ni kamalenw kamalen b'o cogo la n'i y'olu ka gurupu ye ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn tiɲɛni kɛra jama don olu na o ye salamu de o ye salamu na a y'u ka salamu laminɛ salamu laminɛ sira donna a la ayiwa ka ninnu nana ne muso kama fɔlɔ dɛ ka ninnu na ne muso kama o don i bɛna de k'i jagoya minɛ k'i labɔ k'i k'i siri ka tila k'i muso minɛ ka taa ni ye o tun b'o de kɛ n'u ɲan'i ma u bɛ taa k'i sirilen to mɔgɔ dɔ bɛ n'i furu n'a n'o ma kɛ u b'i faga de fɔlɔ fɔlɔ adamaden tun b'a kɛ ten n'a sara min de ala ko cogo di sa. قالوا Ma min ni ciden cɛ 13 in nana ciden ninnu ko سلاما salamu b'i ma. قال Ala Nabila Ibrahima yɛrɛ fana ko سلام salamu b'aw fana ma. وما لبث Nabila Ibrahima ma waati kɛ an ja a fɔ a nana bi ɛjɛ ni turanin ye. حنيذ Min jeninen bɛ k'a mɔ ka don furu la a mɔnen dilalen bɛ plateau kan fo fa a tulu bɛ fɛnɛ. Muru bilalen b'a kɛrɛfɛ. A nana ye o ko dunan ko a bisimila. O de kosɔn o ko ni dunan jiginn'i kan dɔrɔn i ka fɔlɔ fɔlɔ ka dumuni d'a ma. N'a jiginn'i kan yɔrɔ min i bɛ taa ɲɛgɛn yira a la. Ɲɛgɛn i bɛ t'o yira a la. Adamaden bɛ ni dɔrɔla bɛ taama. N'i ye ɲɛgɛn yira a la dɔrɔn n'a yɛrɛ fɛn i bɛna dumuni d'a ma a bɛ dumuni kɛ. A nana ni nturani mɔnen ayiwa a ko dunan ko a bisimila a ko dunan dumuni fila a ye dumuni kɛ aa ko karamɔgɔkɛ i ni ce i ni baraji a diyara n ye dumuni mɔna dumuni sigi a mɛnna ale taara a nana ka n'a sɔrɔ boloma dɔ dumuni in na ale taara muso fɛnɛ bɛ ka na siribɛti dalen b'o bolo kan na tɛgɛko minɛn b'a bolo n'o ye dumuni kɛ u b'u tɛgɛ ko mɔgɔ ma dumuni kɛ wa aa u ye wagati kɛ ala ko ko n'u taara u k'a jarabi fɔlɔ k'a lajɛ ale a k'a teri ye n'a sɔrɔ malikaw k'a dɔn n'a sɔrɔ a ka kan k'a teri ye n'a man kan k'a teri ye ala b'a dɔn a ka kan k'a teri ye nka malikaw t'o dɔn adamaden tɛ ɲɔgɔn t'a dɔn f'i ka baara dɔ k'o ɲɛna ne bɛ kelen f'i ye n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye ni ala tɔgɔ b'a da o kɛ o ye ala teri ye ala kira kana yadhkurullah fi jami'i ayatihi ni ko ala tɔgɔ ko n b'a fɔ denmisɛn fatɔ minnu bɛ yen sisan ni sanu ɲininaw tɛ wari ɲininaw tɛ dɛ min bɛ yen ka ca a bɛ fantanya la o alhamdulilayi rabbil alamin a bɛ sɔrɔ la o alhamdulilayi rabbil alamin o de ye ala teri ye ne ye min kɛ aa o ko karamɔgɔkɛ an tɛ maa ka dumuni dun ni sara t'a la. A ko sara bɛ ne ka dumuni na. Awɔ, anw tɛ dumuni fu dun. Ko ayi, ko sara bɛ ne ka dumuni na. Ɔ, ko ne ka e ka dumuni sara ye jumɛn ye? K'an n'a bɛna n ka dumuni dun, a b'a fɔ ko bisimilahi, a bɛ dumuni daminɛ. N'a ye dumuni kɛ, n'a fara, a b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. O kɛra Seydina Jibril ye tɔw ɲɛ filɛ. Ko qad hadha an yattakhidahu rabbuhu khalila. A ko a ka kan nin ma, a ma si a ma k'a k'a teri ye. Ko qad hadha an yattakhidahu rabbuhu khalilan. O y'o teriya sa. A sera bila sa, ko anw tɛ dumuni kɛ dunanw ye. Anw tɛ dumuni kɛ dunan ye. Ale sera, ale bɛna a tɔ ɲɛfɔ an ye. Ala ko cogo di? Falamma tumana min ra'a aydiyahum, ni Nabila Ibrahima ye dunan ninnu bolo ye, la tasilu, bolow tɛ ka se ilayhi, ka taa nturani mɔni ma, nakirahum, a y'u kɔn. Wa awjasa khifatan, a siran, a sɔmina siran na, minnu dunan ninnu ye. Qalu, a sɔmina siran na. Ni nson nana dumuni t'o ɲɛ kɔrɔ bɔ. Sanu min b'i ka so, a k'o ta, walima n'a nakun ye muso kura ye, a n'o ka taa dumuni ko tɛ. O de siran nana a la dɔɔnin. Ayiwa, tuma min ni Nabila Ibrahima siran na, qalu, o yɔrɔ bɛɛ Ala ka ciden ninnu y'i kan dɔ sigi, a haramuyalen don kan ni kira bɛna sira dɔrɔn, i ka hakili lasigi. An bɛna bɔ nin na ka na se Nabila Lutu ka yɔrɔ ma sisan. Qalu, qalu, Nabila Seydina Jibril na a taama ɲɔgɔn cɛ 12 ko, la takhaf, Ibrahima, i kana siran. Inna anw ursilna, o ya anw ci ila qawmi lutin, ka taa Lutu ka maaw ma minnu halaki. Wa imra'atuhu, N bɛ bɔ tuma min, a y'a sɔrɔ Nabila Ibrahima muso Sarata, qa'imatun, o jɔlen bɛ, a bɛ ka baara kɛ dunanw ye. Fadahikat, a fɔlen k'an nakun ye Nabila Lutu ka maaw halakili ye, Sarata nisɔndiya kojugu, a yɛlɛla. Basharnaha, Nisɔndiya kosɔn. Lutu tɔɔrɔlen b'u bolo cogo min. Fabasharnaha, basharnaha, o yɔrɔ bɛɛ muso in yɛlɛla min kɛ ko nin diyara a ye. O ko k'an nakun t'o ye, o yɛrɛ ye o. An y'o kɔni fɔ aw ye dɔrɔn, an jigi kun y'o de ye, nka an nakun ye min ye aw fɛ yan. Ala ko k'a f'i ma ko asikeyi. I kɛra ale Ala ka jɔn fɛ. Dunan o dunan bɛna ni cɛ bu fana, e de b'a dumuni dilan. I mana dutigi kɛtɔ ye ka dunan fana sigi, a n'a muso ɲuman de bɛnnen don a la. Imaamu ye o jeni. Ayiwa, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, Ala ka dusuman jara. Dutigi ɲuman o ɲuman, i b'a sɔrɔ muso ɲuman de b'i kɔ min b'i dɛmɛ. Ko Ibrahim, Ala ko k'a f'i ma ko asikeyi, ko k'a fɔ Sarata ma ko asikeyi. Ale jɔra n'ale ale Ala ka dunanw ye, k'a y'o min kɛ, jigilatigɛ min b'a la k'a ma den sɔrɔ, k'an kana den d'a ma bi. O don muso si bɛ san 90 ani san 8 na. San 90 ni san 8. Ala ko cogo di? Anw masa ye Sarata nisɔndiya Isaaqa ni Isaaqa ye. Wa min wara'i Ishaqa, Kuma da o dɔrɔn ma dɛ, k'an bɛ den d'i ma, ka tila i mɔden fɛnɛ, an bɛn'o fɛnɛ d'i ma. I den bɛ wolo i ɲɛna, ka muso furu i ɲɛna. N'a ye muso furu, o muso bɛ jigin, n'o jiginna, o fɛnɛ de y'i denkɛ ye, an y'o tɔgɔ fɛnɛ da sanni an ka s'i ma. Amuran mafaulan, ni fɛn min kɛ min fɔra Ala fɛ yen dɔrɔn, a banna. Olu de ye den tɔgɔ da, n'o ye Isaka ye, ka mɔden fɛnɛ tɔgɔ da, n'o ye Yakuba ye. O min wara ye wa Isaka. min wara'i Ishaqa, Isaka tɛmɛnen kɔ, Yaqubu, Yakuba bɛ n'o kɔfɛ. Qalat, Nin fɔlen, muso nisɔndiya kojugu, muso ko, ya waylata, ya ne ka bɔnɛ dɛrɛ. alidu, Alidu, yala ne bɛ wolo wa? Wa ana Ne ajuzun, ne ye musokɔrɔnin ye, n si bɛ san 99 na. Wa hadha Nin min filɛ, ba'li, nin ye n cɛ ye. شيخا وكلا شكروني إن هذا وشي بسان كمني سام مغانا إن هذا إيقادو نمين فلي شكروني نمسكروني نغدين سرو لشيء ويفاني عجيب من كبابو يلمي قالوا قالوا ملكوكو أتعجبين إمسو يلي كبابو يوا من أمر الله كمن الله تعالى كوين الله رحمة الله نجربوكو أتعجب نجربوكو أتعجب إذا كبابو يوا نمسربوكو أتعجبين نونو بفرسنا الله أكبر رحمة الله رحمة الله الله تعالى كينه وبركاته أنا كبركة عليكم وبأوما آل البيت نبي الله إبراهيم الرسول رحمة الله وبركاته نيجي نينغو وتاجي إيكا من كانتا سودني سيدوم دبو نبي الله إبراهيم الدنيا لا إيكا من كانتا توكي kira mɔden ma batigɛ kira den ma batigɛ o y'i ka fɔlen ala de b'o dɔn. Aramata Sise sisan ma an ka kala muso dɔ tun bɛ yan o n'a wele sisan k'a denmuso fatura fatura k'a ye ala k'a ka hinɛ san'a kibaruya sɔrɔ ka sanu. Allahu akbar إنه يكاد الله تعالى حميد ولا تنوم مساك بارورو مجيد مسبد فلان سربد فلما رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت لك هنا نكبر كبوما سبحانه يا نبي الله إبراهيم سبحانه نبي الله إبراهيم نبي الله إسحاق يا سبحانه يعقوب يا سبحانه نبي الله إبراهيم إسماعيل يا كسرنا موي على كلام محمد رسول الله يا كسرنا موي توريا ودك تافا وباي بعد دون فنير نبي كلنا سير أما في قبل الله يجد دم بنتان تدم ما في كم لا يجد ما لا ماما كدم ما يدم بنتان تيجي ثم نروح بابا وقال به دغان غريلا الله اكبر منامي ذهب نجرو ناتا عن ابراهيم ابو ابراهيم ما وجاءته البشرى من سجد انا منو الدين سرلي يجادلنا ادونا سابق هم سرنيونيا في قوم لوط نبي الله لوط ما هو كونيلا ان ابراهيم يا ابراهيم من فلا لحليم علي ما مينجا مندونجي اواه دما كشي بغا مندو منيب بغا مندو غدا الله تعالى من لا هلا ولا هلا منا هذا كله على الله لا هلا ولا هلا ما انا ما عرفتش نتعالى دي ايوه ايه وكالة تقولي اكو ما قاو بس ما دوها لقي ما مني ko ayiwa an nakun ye lutu ka mɔgɔw de halakili ko ye denko fɔlen denko kuma bannen sa a ko ne b'aw ɲininka aw ko k'aw nakun ye lutu ka mɔgɔw halakili ko ye e la bɛ sɔn ka dugu halaki dugu min ni mumuni cɛ 300 b'a kɔnɔ u ko k'an t'o kɛ an t'o kɛ a ko e la bɛ dugu halaki dugu min ni mumuni cɛ 200 bɛ yen ko an t'o kɛ a bɛ dugu halaki mumuni cɛ mumuni 40 bɛ dugu min kɔnɔ ko an t'o kɛ k'a bɛ dugu halaki mumuni cɛ 14 bɛ dugu min kɔnɔ ko an t'o kɛ. A kan kibaruya sa n'a sɔrɔ mumuni kelen b'a kɔnɔ a b'o halaki wa ko an t'o kɛ a ko k'a ma ko lutu b'a kɔnɔ a k'u ma ko lutu b'a kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ sɛnɛ joli ko ɛ a ko nanu a'lam biman fiha nanu a'lam biman fiha o ni e ta tɛ kelen ye e ta i ye sɛbɛnnikɛlaw bila ka na k'u kana mɔgɔ recensement kɛ ni recensement kɛra ka karisa ni muso hakɛ b'a fɛ nin den hakɛ b'a fɛ min dogolen b'i la i t'o dɔn fɛn tɔ min bɛ so kɔnɔ i t'o ye ka dɔn ta ye o y'an ka dɔnnibaga an ka sisan kodɔnnaw yɛrɛ ta dɔnni dan ye malikaw ka dɔnni dugu yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ adamaden hakɛ min b'a kɔnɔ dugu bɛɛ kɔnɔ so hakɛ min bɛ yen ɲaamɛ hakɛ min bɛ yen misi hakɛ min bɛ yen saga hakɛ min bɛ yen ba hakɛ min bɛ yen jakuma hakɛ min bɛ yen ɲinɛ hakɛ min bɛ yen mɛnɛmɛnɛ hakɛ min bɛ yen dugumɛnɛ hakɛ min b'a kɔnɔ a bɛɛ n'i ka dɔnniya ma se nin i taara yɔrɔ jumɛn n'i ka dɔnniya ma se nin o de kosɔn n'i ko k'i bɛ den e dɔnnibaga ye ala ka dɔnnibagaw tɛ kɔrɔ kɔrɔ ma o n ma dɔ sigilen sɔrɔ k'a ye ɲininka ka bɔ larusi la fo dugukolo wolonwula jukɔrɔ ni fɛn b'a la n b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye nin ko subhanallah aw karamɔgɔkɛ min ɲininka ne ko mɛnɛmɛnɛ min bila an bolo nin ye mɛnɛmɛnɛ nuguden a n'a kunkolo sɛmɛ u bɛ fa jumɛn fɛ. Ayiwa. Mɛnɛmɛnɛ nuguden a n'a kunkolo e ko k'i ɲininka fɛn min bɛ larusi jukɔrɔ ka taa bila dugukolo jukɔrɔ la ni ɲininka dugukolo kan fɛn dɔrɔn de la fɔlɔ a ma taa sanfɛ fɔlɔ an ma don dugukolo jukɔrɔ fɔlɔ a nuguden a n'a a kunkolo sɛmɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn mɛnɛmɛnɛ fɛn fɛn bɛ taama seribu b'i la. Fɛn min bɛ taama seribu b'i la fɛn min bɛ sobi ko nin b'i sɔrɔ seribu b'i la n'i ye sukaro dayɛlɛ sisan jumɛn bɛ na sisan sukaro nɔfɛ o b'o dɔn ni mun ye n'i ko k'u b'a kasa minɛ kasa o tɛ minɛ f'a ka sɔrɔ kunkolo dɔ in b'i la kunkolo sɛbɛn f'a k'a sɔrɔ o b'i la a sɔrɔ an ka taa ala ye. Ayiwa ala ye bajan sila ala ye badula ko ko k'a fɔ i ye k'an ka ala tanu ko ni maa min ɲɛnajɛ yɔrɔ kɛra ani kira ye ani sɔfiyani ye. Fɛn ma se k'a dɔn a bɛ mun dɔn a ko n bɛ kelen de f'i ye aw kodɔnbaliw aw kodɔnbaliw n'i bɛ kuma kuma n'i ka dɔnni jate ni hakɛnin ye ne ni dugukolo dugukolo kara bɛɛ tɛ dɛ an yɛrɛ sigi an filɛ kɛnɛ min kan sisan ni ne y'e ɲininka sisan fɛn minnu bɛ yen k'i k'u ɲɛfɔ n ye n'an y'a tila 100 ye kɛmɛ na o tɛ kelen ye wa k'o kelen fɛnɛ ta k'o tila tan ye o kelen k'o ta e t'o dɔn i jama ko maa kana yaada maa kana yaada Allahu akbar ya Ibrahim ko o ko an t'o halaki a ko Lutu b'a kɔnɔ ko maa min b'a kɔnɔ k'an b'o kalama ko Seyidina Jibril ko dɔ ma ko dugu comptabilité fɔ a ye ni adamaden hakɛ de b'a kɔnɔ cɛ ye nin ye muso ye nin ye bɔn sigi fɛn minnu bɛ jinɛ minnu b'a kɔnɔ o hakɛ ye nin ye cɛ ye nin ye muso ye nin ye aw ɲɛ t'o min na mɛnɛmɛnɛ min b'a kɔnɔ o y'a mɛnɛmɛnɛ cɛman n'a musoman o y'a bɛɛ jate fɔ a ye kelen a bɛɛ e bɛ fɛn dɔn wa i bɛ fɛn dɔn. Dugu bɛɛ du kelen silamɛ du. Allahu akbar. Ya Ibrahim. Ya Ibrahim. E k'i kodi. Hada ka bɔ nin sɔsɔli ma. Innahu. I k'a dɔn ko ɲɛ. Qad jaa amru rabbika. Baati i ma ka yamarukan nana ni Nabilayi Lutu ka maaw halakili ye. Wa innahum. I k'a dɔn Nabilayi Lutu ka maaw. Atihim azabun lazaba ye nabaga y'u ma. Ghayru mardudin. Ni ye segin fɛn tɛ n'a ye. Ka sɔrɔ a bila ka ban ko ko wa a yɔrɔ furan ka jɛ. Lazaba in bɔra yɔrɔ min k'u ka to yɔrɔ furan k'o jɛ a banna. A wulila minnu kɔ a b'olu sɔrɔ a tɛ segin tun. E sɔni ji tɔ jigin kana i bɛ delili kɛ nin na. Kana delili kɛ. Allahu akbar. Tumana min ja'at rusuluna anw masa ka cidenw nalen Luta Lutu sɛgɛrɛ Lutu fujununa bihim ciden ninnu nali sababu ye wa dari an a kɔdisi korona bihim ni ciden ninnu nali sababu ye. Fɛn min na doni da i kun n'a nana n'a bɛ doni da i maa dɔ bɛ maa dɔ bɛna jigin kan a bɛ doni ba de da i kun. I y'a faamuya? Tiɲɛnikɛla bɛnnen ka mɔgɔw la sa i y'a ye mɔgɔ tɔw t'a dɔn n'o kɛra doni de bɛ da i kun. Ala ka n kisi nin ma. Ɛ sɔrɔ n k'a dɔ kɛra ka min se an fɛ yan ka dumuni yɛrɛ k'an ka denmisɛnw fɛ. Muso ka deni sigi o na ci dɔ ɲɛfɔ ne ye ka wuli a ka solidari ta a y'a ta k'o bila. A ye solidari ta k'o bila kɔnɔ. Musa b'a dɔn kɔrɔlen a bɔra kɔrɔ Musa bɔra ni an ka taa wulila Badara bɔra nɔfɛ. Musa ko n ka solidari di yan ko solidari wa o ko a bi yan. Musa ma sɔn ka fɔ mɔgɔw ye k'a taara k'ale b'a dɔn ko ko nson don ko banni don ko kana sɔn nin fasɔn ka fɔ an ye o de y'a to n y'a ordre sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma na n'i t'an dɔn i tɛ sigi anw fɛ bulon kɔnɔ. Ayiwa o banna n'i bɛn'i mago fɔ n'i bɛna mago fɔ i mago fɔ tuma b'a la. Allahu akbar. Wa qala. Wadaqa Nabilayi wadaqa dari an Nabilayi Lutu a korona kɔgɔdisi la Bihim. ni ninnu nali sababu ye. Wa qala. Nabilayi Lutu ko. Hadha. A ko ninnu na don min filɛ nin ye yawmun bi ye don ye asibun bi ye don gɛlɛnba ye. Ne bɛ n ka mɔgɔw sɔn ne bɛ n ka mɔgɔw sɔn foyi man d'u ye gɔrɔjɛganiya kɔ. O mana kamalen ɲuman o kamalen ɲuman ye o b'i minɛ diyagoya ka jɛ i fɛ. N'i ye denmisɛnnin cɛ 13 a si b'o si ma bɔ fɔlɔ han ala kutaw ala kutalaw mana ninnu ye dɔrɔn bɛɛ k'u fɛ. A ko ne ko ne ko ne ko ne ko la an ka taa dɔn ko minnu don. Musaforo ye ko n'an taara kana sɔn ka halakili kɛ f'a ka seereya minɛ a yɛrɛ da la siɲɛ 4. F'a ka seereya minɛ a yɛrɛ da la dugu mɔgɔw ka juguya f'a yɛrɛ k'o fɔ a da la aw ye siɲɛ 4 n'o kɛra o tuma o ye seereya jɔlen ye. Ni fɛn min b'a ko la seere b'i la wa o de bɛ fɔ ni seere sɔrɔla baara bɛ kɛ n'a ye ni seere t'i la baara tɛ kɛ n'a ye dɛ. Nin kɛlen o n'a sɔrɔ a ka foro la o don nakɔ ɲɛnama de b'a fɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn yiriden na den man la a bɛɛ dɔ b'a ka foro kɔnɔ. Salamu aleykum salamu aleykum e salamu fa bolo wa aleykum salam aleykum salam aa k'i ye dunanw sɔrɔ aa bɔn a y'a to an ka taa dugu kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ a y'a ka fini ta ka d'a kan na lɔgɔ min bɛ na ni tobili bɛ kɛ n'o ye a y'o lɔgɔ siri ta ka d'a kan na ala ka kira ninnu bɛ k'a nɔfɛ u bɛ ka yɛlɛ u t'a ta t'u dɔn. U ye dɔɔnin kɛ ale ye kan to ko non aw ko k'aw donna jigin ne kan ne ko yan dugu in aw ma dugu in kibaruya mɛn aw ma foyi ma dugu in na aw ma foyi ma dugu in na a ko aw ma dugu in kibaruya mɛn a ko walahi dugukolo kan dugu o dugu n'i bɛ baara jugu kɛ a tɛ yankaw bɔ n'o ye saduminka ninnu ye o kelen u ye dɔɔnin kɛ u bɛ ka taa a ko non ne ko aw ko ko aa n'a sɔrɔ aw ka surun yan na aw ma dugu in kibaruya mɛn fiyewu aw ma dugu kibaruya mɛn dɛ a ko walahi n bɛ n kɛlɛ ala la Dugu o dugu bɛ dugukolo kan ni dugu in ka jugu n'a bɛɛ ye. U ko fila. Ka na sabanan kɛ. Ka na naaninan kɛ. O b'o la o na don dugu kɔnɔ. Ale b'u ɲɛ u b'a kɔ. Kamalenbaw sigi sigilen ɲɛ bɛ u ka gɛlɛw la. U ye nin kamalen ɲuman ninnu ye min kɛ. Ko dɔw b'i jan ka yɛlɛ fɔlɔ ka wuli k'i sigi. Ee cɛ a banna an b'an yɛrɛ faga bi. Min yɛrɛ banna. O na min bannen fɔ an ye a ma tɔgɔ f'i ye. O ye fɛn b'a la n bolo de taa ɲininkali kɛ ka na. Kibarubaw y'u ye min kɛ. Ɛ Lutu n'i ka dunanw ye wa? A ko awɔ a daminɛna dɛ. A y'o fɔ ko n ye min fɔ a ye k'a daminɛna. Ale tɛ ninnu dɔn. A t'u dɔn. U nana ka na se so kɔnɔ. U jiginna muso fana y'u ye. Muso fana. Min banna. Min banna k'a tigi tɔgɔ ye Aramata Sise. An ka kalanden ɲumanba de don. Kosɛbɛ. An bɛ waajuli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sunkalo tafsiri tɛ tɛmɛ a kan. O de banna. Bon muso yɛrɛ ka wuli k'a ka fini d'a kun. Muso bɛ sira ka wuli ka bɔ k'a ka fini d'a kun. Nabila Lutu muso a bɛna kamalenbaw fɛ yen. Aa ko n ka maaw a sɔrɔ fɛn ɲuman b'an ka so bi dɛ. Fɛn ɲuman b'aw ka so. Olu bolo la o bɛ fɛn bɔ ka d'a ma. Maharul bagi bɔ ka d'a ma. Kibaruya lase sara. Makaroniya sara. O b'o o wari bɔ ka d'a ma a b'o minɛ a bɛ yɛlɛ. Aa aw kɔni tɛ n'aw tɛ yan an bɛ se ka sigi dugu kɔnɔ wa? A bɛ ka Nabila Lutu lagosi. A donn'u bɛɛ ka taa fɔ bɛɛ ye. N'anw tora dɔw bɛ to ka na u bɛna don k'u lajɛ. Su in na kɔni an b'an dege la yan. Nabila Lutu ye dumuni dilan ka na d'u ma. Dumuni dilan ma se ka masɔrɔ Ala ni taa ni ka segin fɛ. Voilà. Ala ko cogo di? وجاءه قومه Nabila Lutu ka maaw nana a ma. يهرعون O bɛ ka goniya ele ka na Lutu ka so. ومن قبل Ka kɔ dunan ninnu wa min kabulu ka kɔ dunan ninnu nani ɲɛ. Kanu olu kun kɛra. يعملون Luna sayyiati u kun bɛ baara jugu baara kɛ. قال Nabila Lutu k'u ma. يا قوم Y'an ka mɔgɔw. Hawulayi ninnu minnu nin denmuso minnu filɛ nin ye. Banati ninnu ye n denmusow ye a ye na n ko olu furu an ma. هن N denmusow asaharu olu saniyalen don. Lakum aw ye. واتقوا الله A ye siran Alahu taala ɲɛ. ولا tukhzuni a kana ne lamalo. Fi dayfi dunanw na. أليس رجل Yala cɛ ma kɛ wa? منكم Aw la rashidun min maa kana ne n'o b'a fɔ aw ma k'a ye nin kɛ nin kɛ a ka nin to yen nin man ɲi. قالوا Alu saduminkaw ko Nabilayi Lutu ma. لقد علمت Wallahi e Lutu y'a dɔn fiɲɛ. ما Ma منها mina bi mago kisɛ kelen ma kɛ. Lana anw ye. في I بناتك denmuso cɛjugu ninnu na. وإنك E Lutu. Lata'lamu ma i bɛ fɛn dɔ fiɲɛ. نريد Anw bɛ min laɲini i b'o dɔn. قال O yɔrɔ bɛ Nabilayi Lutu ko. لو أن قوة N'a sɔrɔ ni fanga bɛ لي ne la. بكم Ni m'aw kunbɛn n'o ye. أو آوي Aw awi walima n'a sɔrɔ ne bɛ n kafo. Ila rukunin ka taa samasen ma. شديد Samasen min n'o ka gɛlɛn n'o ye faso ye ni faso ba bɛ ne la. Aw filɛ ka ɲɛ dunan min ta ka ne sɛgɛrɛ nin tɛ kɛ. Nin ye ne ka kelenya de yira fɛn in na. Dɛmɛbaga tɛ ne bolo fanga tɛ n na o tɛ nin ye sa wa? Han? Ee Lutu da tugulen bɛ. U nana k'u bɛ da de yɛlɛ. Lutu bɛ k'a f'u ye. A ye na n ka dumuni a ye a kana n malo n ka dunanw na. A kana malo n ka dunanw na. A kana malo n ka dunanw na. O ko i b'a dɔn anw mago tɛ i la o. Anw mago bɛ dunan ninnu de la ye. U bɛ bɔ an n'u cɛ de. A bɛ ka da digi u bɛ ka da digi. Mɛlɛkɛ ninnu sigilen bɛ. U sigilen bɛ sa. N'i bɛ da kɔnkɔn kan n'i da gosi kan guwanna min kɛ Lutu bɛ ka kasi. Aa o k'an nakun tɛ cɛ la kasili ye dɛ. Anw nakun tɛ cɛ lakasili ye, anw nana nisɔndiya de. Aa ko tuma ko Jibril ko tɔw ma ko n bɛna taa a hakili lasigi sa, aw k'a sigi. Ale wulila kɔrɔ ka taama Lutu haminen bɛ ni galamɔgɔw de ye. Nin min bɛna k'a fɛ a t'o dɔn. N ko nson bɛ fɛrɛ mɔgɔ ma ten de. N'aw bɛna don mobili kɔnɔ, bɛɛ haminen bɛ i ka sɛsi sɔrɔ, ale haminen bɛ n'i ka jufa ye. Ne filɛ Lutu miiri tɛ nin na ko de bɛ bɔ a kɔfɛ. Nin sigilen taamana ten kɔrɔ ka na. A nana s'a ma kɔrɔ a y'i bolo da a kan na. Ala ko cogo di? Mɛlɛkɛw ko ya Lutu, ya Lutu, kabini a y'i bolo a ko Lutu, a kɛra komi i ye man ka ja gosi. Ha! Ha! A y'i kɔfilɛ. Bamanan n'a y'i kɔfilɛ, a ko inna i k'a dɔn anw minnu fil'i fɛ yan, rusulu rabbika, anw y'i ma ka ciden de ye. Walayi kafiru fanga tɛ se ilayka ka t'i ma bisu i ni juguman ye. Ayi, a banna. Lan yasilu ilayka. Ni lan nana fɛn fɛn na dɔrɔn a banna, o tɛ kɛ. Sɛbɛn juru ko ala ko n bɛ dɔɔnin yɛrɛ mɔgɔw la sani su ko. A ko ko kɔni b'i bolo sa o banna. A ni min bɔra o tɛ segin ne fɛ yan bilen. A kɛcogo kɛcogo ka d'a ye, a y'o kɛ. A ko Lutu k'e k'i sigi, i ka bɔ da la. Lutu k'i sigi, e ka bɔ da la. Ale ɲɔni national a ye da yɛlɛ.